An bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Yoro commune na Koro marabolo kɔnɔna na. A bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn bɔ. Cɛ marifatigi dɔw kɔni kɛlen bɛ ka taa don yen dugumaw kan ni k'a yir'u la k'a fɔ ko sariya batoli o kɛra wajibi ye o ma. U ka laseliw kɔnɔna na u ye laɲini dɔw kɛ n'o o ye a fɔlɔ u y'a yira k'a fɔ ko cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka i ka kurusi sen tigɛ ni k'a bɛrɛ bɛn ni olu ka hakɛya ye. A filanan u y'a yira k'a fɔ ko musow bɛɛ lajɛlen kɔni wajibiyelen don ka hijabu don. A sabanan ko cɛ ni muso olu man ka dorogo ɲɔgɔn na jamalajɛyɔrɔw la walima taama siraw kan. U y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnajɛ fɛn fɛn bɛ yen o tɛ daga bilen i n'a fɔ ntolanci walima misigi lamɛn walima balan k'o tɛ daga bilen. Nin ko in kɔni ɲɛsiranya kama duma caman kɔni bɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila dangarili walew ɲɛsiranya kama. Hakilina jiginna a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ. Kalansow ni kɛnɛyasow olu kɔni bɛɛ lajɛlen datugulen don yen mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa jadima tigilamaw olu ka sariya o de bɛ labato. Lakanabaliya halisa an bɛ taa n'a ye Bankasi marabolo kɔnɔna na siraba min n'an b'a wele ko RN15 ka bɔ Bajangara ka taa Seware fɛ cɛ marifatigi dɔw ye Bankasi kɛnɛyaso mobili wajibiya k'a lajɔ ni ka taa ni mobili ye a n'a kɔnɔnamɔgɔw ye. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Bankasi kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔ dɔ ale ni sofɛrikɛ olu de tun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na. Dangarwale tigilamaw kɔni taara n'u ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ nin maa minɛnen ninnu kan. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na.